Ibo kunga ibo senga kalumba tigani namaraju Jumaya ni sina ya benyami Jugoya ni kele ya bifereke Hey dugu basigi Dugu manaje dugu bade binyami Dugu manaje dugu bade bifereke Dugu basigi Imanaka dugu bala ndoni Tijanto dugu bala waja Kwa jamambe dugu bakono Dugu basigi Dugu bakono, Dusukasi be dugu bakono, Sonja be dugu bakono, Natako jugu be mogo bila kola. Hey, dugu basigi, dugu manaje dugu ba debi ferege, dugu manaje dugu ba debi nyami. E dugu basigi oye muye, e dugu basigi kuma olu de baka kuno. Film ni dilana, film ni beko ka nyana, a sélectionné na Facebook la, oye série kafoko. Meilleure série Facebook la ablala kata bon donc atara en compétition ani fait série tan flat mais compétition na donc nganga flata bon mais ambora non atara mali to la kata mali représenter duba sigi muye duba sigi don la nere nana muso folo de afone mako bogar gimare neni amuso nyaira nyona akone ma bogar ne chetayana de war bade ba ku yeso san ayef san franci fona mena de uma songa furu de uma son ku ne ka tete furu che vraiment mena ne bore no ne taratu ni dore fi no muso do be no tu na ko ne ma ko asiribe ni i chetayana ka to ye muso demseni ide nu chena ma chama bujo kuban ku te son i ka furu boni alama ladamu ni fenta duma dro ka be ke fe muso sabari afone ne wo bongo ambe série dlan ame komi ibi hakli jagabo de jamana mo ba foko ka feminu ke abi komi dula o ba foko école karamo bana foka baka école denfe ne den fla bere ko me ena la école normale d'administration mais a wakati la ne essayer ka école o ke ka to kuma o projet fo fen kono ena kono ko metru mana nyebo école karamo fe avec quelque mais au problème tout mota de tu fone alu tout mota mais ne a traité d'où la beko kanyana metri ni ayake metri dobe no o ko kakana ke metri do yake bo donc ne yake fana nyangli minum bala ko kuma fo anga problème ye ka débat ka lancer bo duba sigila anyo kuma de fo muso sabaya fone ulu chetanyana mais de umbubulo chema umbubulo muso umbubulo mais so bubulo bien bubulo mais ou de ñu ban coûté fou bon ne ko ne bo problème ta mo traité. Il a commencé par endormir ma conscience avec des mots tels que depuis que je t'ai vu dans la rue, ton image est gravée dans ma tête. Les hommes sont vraiment imaginatifs lorsqu'il s'agit de séduire une femme. Ensuite, il m'a dit que je suis veuve et que lui il est célibataire, que si je le désire, il souhaiterait avoir une liaison avec moi et même envisager le mariage. Et qu'as-tu répondu? Abi, j'ai des grands-enfants et je n'envisage plus de liaison amoureuse. J'ai vu un cas où les enfants se sont opposés au remariage de leur mère. Eh Bintou, ce ne serait pas ton cas. Tes enfants sont bien éduqués et ne te poseront aucun problème. Tu sais, j'ai renoncé à vivre avec un homme. Beaucoup d'entre eux ne sont pas sérieux. Hein? Personne ne doit se mettre à la place du bon Dieu. Si ton défunt mari pouvait te parler, il allait te dire d'accepter. Abi. Anye muso do tala. Adin chema ni muso man kabulu. Ako kale bina furu. Aye a furu la mo mimma, mais la réalité est que obina don ko fe dugu basiki la oda ke ben role menena. Ko fon nga sutike. Ne ma so ga sutike parce que che tara di akere ben ko che sara. Mais la réalité chema sa muso inana kana furu. Théorie mais dès nous ma soma chema ni musulman nous ou ma soma tu vois we complot sur ya bege pour que furu ngana se ka ke bo ala ye furu mi lati o be ke quoi o furu la muso ina furu bo che fana nana kana do duguno ale fana make che nyena mai ale nana kana daga blenta ko sigi u dala dabiti ni muso ni fana nana kana furu I che do en kuma tu wa na o kun kele mi kito sutra mina aka cha ala fe che mi mena o te no make mo ladrier avec comme adoni kan ka bonni muso chama mesra o de la dem fona mesra o kuma o de la donc ño problème ta ko poser kono. Comme tu as oublié ma demande en mariage, je la renouvelle.
Mamadi, tu es rapide. Mais c'est ce qui est bien. Celui qui va lentement va sûrement. Arrivera peut-être en retard. Accepte ma proposition. J'ai de grands enfants et je n'envisageais plus de relations amoureuses. Mais comme tu insistes, retrouve-moi à la maison. On en parlera plus calmement. Merci pour ta sagesse et ta sage décision qui t'honore. À bientôt. À bientôt, maman. A du kɔnɔ ko muso minnu b'a kɔnɔ muso gorobɛnnaw u bɛ ɲɔgɔn cɛ minɛ u la u bɛ produit kɛ u bɛ fɛnw kɛ u bɛ ko caman k'a kɔnɔ an y'o o kuma ta k'o don a kɔnɔ ko les lumières de Bamako donc les lumières de Bamako o fana ye muso gorobɛnɛ dɔw ye u bɛ ɲɔgɔn cɛ minɛ u bɛ fɛnw kɛ u bɛ kobaw kɛ u bɛ fɛnw kɛ donc an y'o ta k'o k'a kɔnɔ. Eh monsieur Kanté, ton nouveau copain que tu m'as montré l'autre jour, il va bien? Sira ne t'a rien dit? Non. Il a pris la tangente, il a fui. Comment ça il a fui? J'ai ouvert ses yeux à la lumière. J'ai sorti notre arme secrète. Après lui avoir fait payer la robe et les chaussures pour leur sortie, elle a fait la malade. Ensuite, je lui ai demandé 200 000 francs CFA en urgence pour payer une dette. Eh Sira, toi aussi, il a raison de disparaître. En tout cas. Mais nous sommes les lumières de Bamako, non? Oui. Belle, charmante. Et nous éclairons tout Bamako. Si tu veux être avec les lumières de Bamako, il faut avoir beaucoup d'argent. C'est ça. Attendez-moi, j'arrive. An ye kuma dɔ ta ka da kɔnɔ cɛkɔrɔba dɔw fana bɛ yen nɔ musomanin dɔw bɛ yen nɔ u t'a fɛ ka souffrance y'u ɲɛ la olu b'a fɛ ka fɛnw bɛɛ sɔrɔ ka iPhone sɔrɔ ka téléphone sɔrɔ ka moto sɔrɔ ka fɛnw kɛ tu bɛ cɛkɔrɔba kanu kɛ bon o cɛkɔrɔba kanu ni conséquences b'a la fɛnw b'a la dɔ bɛ yen nɔ ale taara a terimuso yɛrɛ fa ale taara ka taa kanu kɛ a n'o cɛ bon kumaw fana b'a kɔnɔ donc an ye duguba kɔnɔ kumaw de k'a la. Tonton chéri. Oui. J'ai besoin de 25 000 francs pour m'acheter une robe et des pommades. Ma chérie, à l'espace d'1 mois, je t'ai donné 3 fois de l'argent. Va doucement, ma belle. Bala, Oui? si tu sors avec une jeune comme moi, Oui? tu es obligé de subvenir à tous mes besoins. C'est la règle partout. Pourquoi tu te fâches pour rien? 25 000 francs, tu dis? Alors donne-moi ce que je te demande. Attends-moi, ne te fâche pas, ma chérie. Oh. Vraiment, il n'y a aucun problème. Voilà les 25 000. Tu dis bien 25 000? Oui. Merci. Regarde-moi ce beau sourire. Qui peut dire que l'argent n'ouvre pas toutes les portes? Bon policiers ka préoccupation fana dɔ b'a la an taara 14e na n y'a fɔ olu ɲɛmɔgɔ ye policiers 4e na n ko bon policiers bɛ yan nɔ u bɛ an ka lakana de kama mais an bɛ se k'u dɛmɛ ko jumɛn na olu y'o ko dɔw fɔ ne ye minnu bɛ se ka kɛ ko ni mɔgɔw bɔra bandiw ka ko kalama ko mɔgɔw ka taa signaler policiers la n'i taara signaler policiers bɛ se ka min kɛ b'o kala donc an y'o fana ko k'a kɔnɔ donc an ye fɛn caman de k'a kɔnɔ. Sergent Adja Sidibé, le chef de poste me demande de conduire cette dame ici. Elle veut faire une dénonciation. Bonjour. Bonjour. Asseyez-vous s'il vous plaît. Merci. Non loin de chez moi, il y a un nid de bandits là-bas. Ils agressent les gens. Merci pour votre acte citoyen. Merci. Nous allons prendre des dispositions pour les mettre hors d'état de nuire. Un plaisir. Donnez-moi votre adresse s'il vous plaît. Npogotigini ni cɛmannin ninnu fana ka kanu an y'olu dɔw k'a kɔnɔ donc duguba sigi kumaw yɛrɛ de b'a k'a kɔnɔ bandiw bɛ minɛ cogo min na bandiw fana bɛ mɔgɔw minɛ cogo min na ka mɔgɔw agresser dans la rue an y'o o kumaw k'a kɔnɔ bon duguba sigi bɛɛ ko k'a ɲɛna ne kɔni taara n'a ye Facebook la fana y'a ka sira kɛ mais ne ka siri ni fɛn fɛn bɛ kɛ ne bɛ n jija tuma dɔw la n bɛ miliyɔn kelen ni tila an b'o de kɛ ka dɔnkili dɔ labɛn o dɔnkili nin bɛ siri ni kuma bɛɛ fɔ hali n'i ma seri bɛɛ lajɛ n'i y'i sigi ka dɔnkili lamɛn a daminɛ na k'a labɛn a laminɛ na ne b'a fɛ ka kuma minnu fɔ a kɔnɔ hamina min bɛ ne na seri kɔnɔ i b'o lamɛn a kɔnɔ o b'a fɔ ko duguba sigi ka dɔnkili labɛn ma a bɛ komi du la famille n y'a ɲɔgɔn k'a la ka dɔnkili la du mana jɛ a fɛnw bɛɛ kɛ donc n bɛ seri fɛn fɛn kɛ ne bɛ dɔnkili ni texte ta ka arrangeur ni fɛn dɔw ɲini ka kow labɛn ka kuma labɛn k'an b'a fɛ ka hamina min fɔ k'o k'a kɔnɔ an b'o dɔnkili k'a kɔnɔ k'o kɛ ten bon duguba sigi de y'o ye mais mɔgɔw ko k'a ɲɛna. ko dumani man kan ye bɔla ni dumani man kan bɔla tuguni duguba sigi
Ibon kunga ibo senga kalumba tigani namaraju Dumaya ni sina ya benyami Jugo ya ni kele ya bifereke Hey dugu basigi Dugu manaje dugu bade binyami Dugu manaje dugu bade bifereke Dugu basigi Imanata dugu balando wani tijanto dugu bala waja Kwa chama me dugu bakono Dugu basigi Dugu bakono, dusuka si be dugu bakono, sonja be dugu bakono, natako jugu be mogo bila kola. Hey, dugu basigi, dugu manaje dugu ba debi ferege, dugu manaje dugu ba debi nyami. Donc aya fana ka tanke abora TV5 la abora Sefi la ay jora jien chama nyefe parce que niya ke tokana au problème bandala quoi niya ke tokana Sefi ba bo parce que ne ba dilan techniquement akain Sefi ba bo ni Sefi a bo allez a dit 86 télévision aba doma abi ko mi mali ko kuma wetala foka mais niya ke bamanangana bon quand il y a sous-titré qu'il faut qu'il va doublage nous on te marcher en fait non parce que moi un bâton boulot qu'a fait que on te marcher donc on t'a bon et la preuve du bas qui bané ne série duru de ke a série duru nya beke bamanangana mais a série clé à ma bo TV5 là à ma bo Sefi là parce que konya ke bamanangana te marcher donc du bas qui à bora TV5 là où il y a dit 86 télévisions ma bora Sefi là à travers Facebook là bon au dedo donc vraiment ay encore na kuma fo kanga problème fo ni kuma mu fo kono naka olu fen fa kono moko ko fonga civique c'est TV5 directrice yere directrice de programme Sandra o ne wole akone ma ko Bokar ijija sa on bi deme ibe aduba skin toke bon ne ko ngonno nga kainta no ngoduba skin nga ko ale ko jota donc ne transferi were la bon mino kuma fo parole de cinéma were la no ye ko yere don bugu be yiso don jiri don yere don de kan ay sanga bi shegi ani nani ne ko la donc ale ko fe duba skin ko fe nyoke mina kuma ko chiawre parole de cinéma na Odumani manga nyebola ni dumani manga mbola tuni dugu basigi dugu manaje dugu bade bi ferege dugu manaje dugu bade bi nyagami ibon senga ibon senga kalumba tigani namaraju dumaya ni sina ya benyagami jugo ya ni kele ya bi ferege hey dugu basigi dugu manaje dugu bade bi nyagami dugu manaje dugu bade bi ferege dugu basigi imanata dugu balando wani tijanto dugu bala waja ko chama be dugu bakono dugu basigi dugu bakono, dusuka si be dugu bakono, sonja be dugu bakono, natako